Ma. Ki kon yɛrɛ bɛ ne la walayi. Ma koro. Walayi kon bɛ ne la. Et depuis heure jumɛn daga sigilen no fo sa dumuni tɛ ka se ka mɔn yɛrɛ. Ma tɛ kuma ne fɛ de. Bundala ala kama. I bɛ se fɛn fɛn na o ye k'a sɔri kɔnɔ dɔrɔn. Ne tɛ baara kɛ ya. I ka baara tɛ problème de ye. I ka baara ye problème de ye. Fana sa. E yɛrɛ ka ko bɛɛ kɛlɛ. Mɔgɔ mana hali kulonkɛ kuma fɔ dɔrɔn a bɛ se ka kɛ kɛlɛ ten tɔ. O de kama e fɛ baaraw man di wagati dɔw la. N'a fɔra ko bɛɛ n'a den bɛ baro kɛ ne tɛ baro yɛrɛ kɛ yɛrɛ. An tɛ ma. Aw sigi ka baro kɛ. Ala ka n kɛ ɲɛtaga ye. Ayi ne ko tɛ dɔwɛrɛ dɔn. Ala k'aw fara cogo ɲɛ koyi. Awa n bɛna fɔlɔ. Awɔ kɛ. Awɔ. Yɛrɛ woro ye daden. A ye dadenni ta n'a yɛrɛ. Awɔ kɛ. Awɔ. Ni ma tu kan. Awɔ. Ka pari wari tɛ sɔrɔ ala yɛrɛ. Ni tɛ pari ko la yɛrɛ koyi. Ayi dɔ bɛ ne yɛrɛ la ne ta ma sara dɛ. Ne bɛ turu bila sen bɛ ka pressé de. Awɔ. Awɔ. Donc a tɔ tora mɔgɔ 3 de. Aw mɔgɔ 3 dɔrɔn wa? Fatim b'a la. Fatim ma sara. Kana da ale ma joona dɛ. Madu yɛrɛ bɛ na. Yɔrɔ in filɛ i bɛ sira de bila. Madu bɔtɔ filɛ na. Fɛrɛ k'a yɛlɛ. Reste là. Va souhaiter. C'est. E nana du kɔnɔ ne yɛrɛ kun ma kɔni dɔ bɛ yen nɔ. Walayi pari kɛ. K'an ka pari wari dafa. Mamu. Wari tɛ ne bolo yan ko. Sini o la i b'a di yan. Ani se o la i tɛ yɛrɛ ma. Mata bɔra ka pari fɔ sa le 5 sera ka ban ni ma sara yɔrɔ fana cɛ man ɲi. Mais ni wari tɛ ne bolo ne b'a kɛ cogo di ma? Ayi kana n'o fɔ sa. Ayi a filɛ kɛ hali ne kun ko ne tɛ kuma dimi na kɛ e bɛ ne bila ne bɛ kuma dimi na olu ko sugu ninnu man ne. Kunu ne yɛrɛ ɲɛ de ye salon kɔnɔ i bɛ ka wari mugu kɔnte k'a di maa ta ma. A ma kɛ yan. Ayi sa a ma kɛ yan. O kɛra kɛ. O donc sa ni ne y'a faamu sisan. Ni ne mago bɛ fɛn min na o t'i sɔrɔ hali ala ma taa ji ni ne kun b'a min dun kɔnɔ o ye problème n'a ma fɔ ko ji ɲɛ nɔgɔlen don a bɛ fɔ ko sɔnni ko robinet bɛ tigɛ ne bɛna min k'o tɛ bɔli kɛ. An bɛna kɔlɔn yɛrɛ de sigi. Ne bɛ ka min f'i ye o ye maa ta ka wari di. I tulo b'a la. Ko jumɛn? O ye maa ta ka wari. Maa ta ka wari. Ɲɛ k'a y'a ka wari bɔ a poche kɔnɔ k'a d'e ma ko ayi jɔ ne b'i fɛ yan ka suma bi i b'a dɔn ne tɛ kɛlɛ fɛ bi hali ni mɔgɔ min ye ne maamu ye sɔgɔma i b'a dɔn ko kɛlɛ ko ne kɔnɔ. Ayi n tɛ mɔgɔ tɔɔrɔ. E bɛ ne tɔɲɔ ka se pikiri min na. Ala. I da minɛ ka bɔ an dala bɛɛ fa de b'e la e tɛ se ka wuli an dala ta cogo di. Ne ka wari de don a ka wari tɛ dɛ. E ka wari t'a ma se ne ka wari e ka wari t'a ma se Madi. E na ma sabali. Ne ka kuma kelen f'i ye Mata bɛ ne dɛmɛ ni min kɛ n'i bɔra o bɛɛ kɔrɔ kalama i b'i kuma caman fɔ du kɔnɔ i t'o fɔ a dɛ. Mata de bɛ ne dépanner kuma bɛɛ. I ni Mata ka furu ka don donc e kun t'i dɛmɛ. E delila ka ne dɛmɛ e delila ka dɔrɔmɛ 1 jumɛn ne ma. Donc e ka dɛmɛ tɛ foyi ni kɛlɛ tɛ mamu. E y'o ye bɛ kulikuli la mɔgɔ da la mun ne kɛra mamu. I fana ka sabali sa i bɛna kuma ɲɛfɔ ye cogo cogo toujours e diminué de don. Dɛmɛ bi tɛ ne kan ban fa ni ba la ka n'i ka so dɛmɛ bi to m'aw kan. O kuma ne taara e nɔfɛ ten kana dɛ. N ko kow bɛ bɔ a sira fɛ. Awɔ kule. Ne bɛ deli yɛrɛ ayi sisan a faamusa n'i ye ne faamu dɔrɔn i bɛ lafiya e ka na ma sisan na n k'a ɲɛf'i ɲɛna sa e ka na n k'a ɲɛf'i ɲɛna ne ka feerekɛ wari min tun bɛ n bolo
ne de y'o di Madu ma n k'a ala kama sa ka tɛmɛ 2 di Madu ma Madu ko dɔ k'o di ma k'e ka sɛgɛrɛ o ma compteur tɛ ka sɛgɛrɛ yɔrɔ la compteur tɛ yan i tɛ ka sabara siri ka taa wa iye tiɲɛ ye jɔnmaya ye i tɛgɛ 2 ko i kana n ka tigɛ ɲimi bilahi dɔ faralen don o kan bilahi fɛn min t'i sentigiya kɛ a bɛ ni ala cɛ i sen 2 ko man di wotoro ne nege bila sa mɛ o bi kɛ mais e b'a siri wotoro ne kɔni nege bila e bɛna ne jɔlen sɔrɔ ko n ba taa k'e ka samara siri o kumana ma ta e sen lankolon de ya e fɛnɛ bɛ kɛlɛ la e k'a siri mata taa waati min ka ɲɛ bi ko bila nin na i b'e ka samara siri kabi kuma jumɛn ni jɔra ye kɛlɛ ti nafa foyi i mana kuma fɔ ye cogo o cogo f'e ka dɔ de sɔrɔ ka fara mata bɛ dɛmɛ min na ala sɔrɔ wa ko ka ɲi ten a ka ɲi ten mata bɛ dɛmɛ mɔgɔ mata i ta ɲama ne la n'i ye mɔgɔ ta ɲama na k'i b'a dɛmɛ n'o e fililen ne kun tɛ ɲama na wallahi kamalen kɔrɔ ye fisiri wale ye ni ala cɛ i b'o ko k'o jɛdɛ ɲama ka fɛn an ka pari wari bɛ di waati ma ba to tile 2 na ka tɛmɛ e filɛ nin e dusu kɛ tɛ nin ayi se fɛnɛ bɛ kuma fɔ tɛ ko ne ye ka wari ma ma i b'a dɔn ha an ci o ni fati juru sa olu tɛ ɲɔgɔn sira yɛrɛ la ne ye juru e b'a dɔn ne taatɔ baara kɔrɔ ne ye kuma f'i ye cogo min a t'o cogo la mamu mais ne mana kuma fɔ cogo cogo f'e ka dɔ de sɔrɔ e ka kɛlɛ tigɛ awa ka ɲi sa ne ko ne ye mata ye a bɛ mun de k'i la ko kabi mata cɛ sara hali mata tɛ ka fata ese mata ma ɲin'a cɛ ko mata ha bila e ka hakili bɛ ese mata hakili b'a cɛ la bilen a tɛ cɛ in tɔgɔ dɔn bilen wallahi kabi mata cɛ sara mata bɛ ka bonya a bɛ ka jɛnya et puis don o don parler ça fait i n'a fɔ kojugu ma deli ka kɛ mɔgɔ min tile la quoi sinon e m'a dɔn cɛ saya dusu kasi ka bon diɲɛ don o don ha dɔ de b'i bolo mais diɲɛ don o don dɔ de bɛ ka fara mata kan i b'a dɔn cɛ saya dusu kasi ko f'i ye awɔ n'i y'i cɛ sara k'a sɔrɔ balima t'a la o dusu kasi de bɛ se cɛ caman ma jɛ bɔ ayi ma sɔn jaralakaw fɛ jaralakaw ka sitanba sitanko b'a fɔ ko sitan jalani sitanba a bɛ wele de ko sitan jalani a cɛ banna ka sɔrɔ cɛ balima joli de b'a kɔ olu si ma sɔn a la jagosa tɛ dusu kasi k'a faga ma donc ça fait ni ne y'a faamu e ni mata kun bɛ ɲɔgɔn kan yani kɔrɔkɛ ka taa ayi dɛ n b'o f'i ye dɛ mamu o kelen ni kɔni n b'o f'i ye dɛ n b'o f'i ye dɛ n bɛ convocation tigɛ ka na d'aw ma wallahi convocation k'a fɔ k'aw ma jɛ ne burankɛ la ni fɛn min ne ma d'a la parce que o tɛ se ka e ka taa bani a banna ka ban e ka taa awɔ ka amina ka hɛrɛ k'i ye ayi mata na yan na mata mata e bɛ mun de kɔ ne bolo de n nana sa n ye adamadenya ɲuman de k'i fɛ n ye n sigi n ye baro k'i fɛ ɔ sisan ne bɛna n ka pari wari minɛ n cɛ la e da don ko o la sisan ne bɛ fɛ k'o de dɔn a bɛ wari minnu bɔ k'a dɛmɛ e bɛ ne kan da don a la ne ko n ka mankan de dabila ne y'o de f'i ɲɛna est ce que ne ye dɔ wɛrɛ fɔ wa i ye dɔ wɛrɛ fɔ ne ko n ka mankan de dabila n k'i ka mankan dabila wari min dira ne ma n ko i cɛ ka wari tɛ ne ka wari magalen de tun b'a bolo n y'a minɛ de n bɛna taa minɛ ta de la o ma o tɛ fɔ e ye jɔn ye o tɛ fɔ e ye jɔn ye e t'o dɔn i bɛ ɲɛ b'e la bilayi kabini e cɛ sara i bɛ ka bonya de k'a fɔ k'e ni ne cɛ ma jɛ n burankɛ la walayi ne ma da la i cɛ tɔgɔ i bɛ se k'a fɔ ɲɛna n k'a mɛn n'a sɔrɔ i hakili b'i cɛ tɔgɔ la e hakili b'i cɛ tɔgɔ la ne y'o faamu sa e ka diɲɛlatigɛ fɛn foyi tɛ se ka ban ka keleya to e ni kan kabini ne furula e ma lafiya ne y'i keleya i bɛ fini kolon don ne don o don ne dun filɛ nin ye a lajɛ n bɛ pari di e to fini kolon don na e Anna ko keleya ne bɛ keleya mɔgɔ min na musokɔrɔba ka keleya musokɔrɔba la ala ma ne kele jugu min y'a cɛ faga mɔgɔ min y'a cɛ faga e bɛ se nin san cɛ e bɛ se ka don ne ni san cɛ n'i ka dumuni ta cɛre dumuni lahara jugu mɔgɔ la n'a fɔra a ye fura kɛ ne mako t'i na walayi ne mako t'i na ne mako de bɛ na yɛrɛ dɔn bali fugusa ala jɛ kɛ minɛ sanfɛ e y'o minɛ minɛ sanfɛ n'i y'a fili min kɛ i nana ne sɔrɔ nin so in kɔnɔ yan n b'o f'i ɲɛna
mun kɛra mamu kasi ya I b'i sago kɛ n'aw ka bɛn tiɲɛ ma i tatɔ bɛ tila ka n to i muso bolo n'a den fɛnɛ b'a sɔrɔ yɛlɛ Flavi jɛnɛ la ka ne bɔ yan nɔ parce que i ye ne labila dɛ. mun y'a se ɲɔgɔn ma ne kan ka min ka matara ayi ayi n tila b'i bolo d'ailleurs même ne yɛrɛ ti to i ka so bilen ne bɛ n ka minɛn ta ka taa n ka so ni hakili k'i ye ne tɔmɔ ka na ne ma mɔgɔtigi de bɛ ne na ne bɛ taa n ka minɛn cɛ ne bɛ taa n ka so walayi n bɛ taa n ka so i bɛ cɛ bolo ti cɛ kɛ ne bɛ lafiya walayi t'aw fɛ ne bɛ lafiya bin ala ci i jogo mankan e ka taa yɛrɛ de walayi ko ne ka taa yan ne ka n ka minɛn cɛ ka taa ma minɛn cɛ ka taa mun de kɛra halisa n y'a faamu ni ne fɔra walayi bilayi subaga musokɔrɔba in y'a k'i kɔnɔ walayi bilayi ni ne taara k'e to walayi u b'i k'i sago ye walayi fɛn u b'e kɛ faden sago ye ne y'a dɔn min don walayi bilayi ne tɛ taa k'e to koyi hali ne ma ɲɛ ne bɛ taa kɛ bilayi ne ni e de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ e yɛrɛ ni ala n'a kira cɛ kasi dabila sa masama ne masama mɔgɔ mana ka télé bila fɛn na cogo i b'a bɔ a la i y'a bila a la cogo i b'a bɔ a la ne min n ka commande ni da bɔ n ka tumse da a don mun na taa ka bɔ yan bɔ mɔgɔ tɔɔrɔ yɛrɛ yan nɔ ne b'e tɔɔrɔ i janɛmɛ den i na furu ne min ye den ko la tantɔ i ma n'i ka fɛn i b'a bila a la a b'a bɔ i b'a bila a la a b'a bɔ a kɛlen ko denmisɛnnin fitinin o ma ɲi sa mam bɛ n kan ale bɛ n kan den ba i dɔn ka kelen f'i ye depuis kelen i tɛ fara mamu na i b'a dɔn mamu ma kɛnɛya mamu ye banabaatɔ de walayi don dɔ an m'a kirinɛ ta ka taa dɔgɔtɔrɔso la ne kun kulo b'a kule kan na ne ma bɔ o kelen na dɛ a bɛ e de nɔ parce que ne yɛrɛ nana sɔrɔ a bɛ kasi la k'e ni denmuso jɛra ale la ka ja la ka mun kɛ
ko k'ale bugɔ kɛ ne ma bɔ yɛrɛ kabiri ne ye n'an barama ta ka dun ne ma bɔ kɛnɛ ma m'o kule la ko f'ale ka t'u fɛ ne ye dimini ne y'a nɛgɛ ka dɛsɛ ne dimini ma ka taa a ko mun a bɛ se ka taa de a tɛ se ka taa o ne y'a nɛgɛ de ka sɔrɔ ka taa lajɔ ka baro ne ta juguyara ni bɛɛ ta ye a ko ni cɛ sara ko cɛ saya ye hami kisɛ kelen k'o tɛ ne kan ko ne cɛ yɛrɛ saya k'o diyara ne ye o kelen ni o kuma ye kelen o kelen ni digira ne la dɛ ne kasi sa salaamaaleykum mata e fini hein akan sa mata ko ne bɛ ka bonya akan sa mata ne ta kan ma de ko ne bɛ ka bonya ko ne cɛ saya bɛ diyara ne ye mun bi kasi e fini bɛ kasi an bɛ ka fari dun na o yɔrɔ ni digira la koyi ne mana taa hali ni ne kan ka na so joona ni ne hakili jiginna o la kuma dɔ la i b'a ye ne tɛ na joona saya don ne ka kuma la saya don ne ka kuma la a y'a fɔ ne yɛrɛ ye mais ne ko a ma n k'o t'a ɲɛ sira la ko ne de jɛra ko sa ko k'e cɛ faga i ni ala cɛ mɔgɔ bɛ nin kisi mɔgɔ ma ko i ni muso ka jɛ ko k'i balimakɛ faga i ni ala cɛ sadi i b'a dɔn ne bɛ mamu bila minɛn dɔ yɔrɔ kɔnɔ sadi ne t'a faamu quoi ale kan ka hinɛ la de k'e sigi aw ka se ka bɛn ko la mais toujours i bɛna kuma mamu fɛ dɔrɔn kɛlɛ de don i bɛna kuma fɛ dɔrɔn kɛlɛ n'i ye ko ye ko mɔgɔ bɛ nin i ni ala cɛ mɔgɔ kan ka nin fɔ a mɔgɔ ɲɔgɔn yɛrɛ ma e k'o cɛ salen jara mamu ye sɔn sugu bɛɛ da ne na walahi a ye sɔn sugu bɛɛ da ne na a ye sɔn sugu bɛɛ da ne na i b'a fɔ ko cɛsaya fɔlɔla ne de la i b'a fɔ ko cɛsaya fɔlɔla ne de la a bɛ komi mɔgɔ min t'a kalama ko anw ka furu ye balima furu de walahi mamu bɛ sa ta mamu dɛgɛ bɛ e ka mun b'a la ne yɛrɛ hakili la ko kojuguba dɔ de taa ka bɔ a la kule k'an bɛ ka mɔgɔ dɛsɛ ka sunɔgɔ i tɛ bɔ a la fa de b'i la a tɛ mɔgɔw kunkolo to suma na kuma si i m'a mɛn ko ne sara wuli bayi wuli sa i ye nin mɛn yɔrɔ a nana fɔ sisan ko ne sara a ma fɔ sisan ko ne sara fɛn b'a dɔn ne laban bɛ taa ka dun tɔw bolo ayi a ma fɔ sisan ko ne sara a y'a fɔ kɛ ne bɛ mun kɛ e de sara mamu e de sara i ka furu subaga musokɔrɔ bilalen e de sara mata ni fali ta n'i y'a ta i fɛnɛ kɛra fali de sa mun de kɛra mamu n'a ka ko ni ye k'u to ɲɔgɔn na mamu ka ko ti mɛn o komi ale bɔra a ta dusukasi la sisan dɛ a ɲɛ bɛ la kasi min na donc a bɛ fɛ de ka a ta juru sara dɔrɔn a banna mɔgɔ yɛrɛ bɛ don mɔgɔ ka kiti da kun est ce que o yɛrɛ hali ni mɔgɔ bɛ kasi la nin tɛ ale yɛrɛ a ka mun bɛ na déjà ne bɛ yan nɔ ale ka foyi t'a la ne tɛ a bɛ se ka na de ka ɲi sa i ye mun de dilan bi n tɛ se a mɛn kɛ e kuma ne ka jabasɔsi dilan e b'i ka la jɛgɛ caman k'a la jɛgɛ baden e dun filɛ i ka jɛgɛ bɛɛ di jakumani de ma yɔrɔ ayi ma e ye dɔɔni dɔrɔn de d'a ma bisa n'i dan t'a fɛ ta f'i ka balo de jakumani yɛrɛ sera faga o kelen ni ŋɔnɔ ayi an k'o bɔ a la an k'o kelen ni bɔ a la dɛ mata ayi jakuma tɛ faga dɛ an k'o kelen ni bɔ a la pewu ayi jakuma yɛrɛ bonya ne ka taa hali ne yɛrɛ awɔ a tɛ faga ayi mais mata n'a t'i faga an bɛ kan kelen soit a yɛrɛ b'a niyɔrɔ sara jumɛn na nasɔngɔ na mamu sugu yɛrɛ ka ca ala walayi mamu sugu ka ca mamu n'a cɛ bɛɛ ye kelen